an balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mali la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali i ka Jɛjɛ Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoniw lase waati ma bi ye juma ye bi juma bɛnnen bɛ nazarasan kalo 2nan ye février kalo bi o tile 3 ye ka bɛn 2023 san ma farafin kalo min n'o ye arajaba kalo ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ bi o tile 12 ye jate la san kalo 7nan don hijira san 1444 san don dugawu de bɛ kɛ Ala k'a ɲɛ ka d'a ma bakuruba fɔlɔ bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ kunungo Mali faranjala fanga ɲɛma colonel Asimi Goita kunungo ale tun bɛ finitigilakaw ka jabala min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko génie militaire o kɔnɔna na o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la arabadongo wulikajɔ kɔni kɛra jɛnɛ marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnla ɲamusakaw fɛ yen nɔ ka se ka maa dɔw minɛ ka tunu n'olu ye o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la min bɛ tali kɛ pays dɔgɔn olu sifinnaka minnu bɛ Bamakɔ kɔnɔna na nɔ olu ye wulikajɔ kɔni kɛ ka se ka kunnafoni di baro dɔ kɔni sigi ka ɲɛsin u ka dɔgɔnɔdugu kɔni kɔnɔna na gɛlɛya minnu bɛ yen nɔ ka wele bila jamana ɲɛmɔgɔw ma o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la Tɔnbɔkutu marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya bigakaw fɛ yen nɔ a yirala k'olu ka maire kɔni jaso la ka tunu n'a ye o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni wɛrɛ kan lase aw ma o denkɛ n'a balimakɛ Sidiki Kulibali Ala k'a ɲɛ ka d'a ma kunnafoni an b'a daminɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ Tɔnbɔkutu marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya bigakaw fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ min bɛ tali kɛ janvier kalo o tile 31 o don cɛ marifatigi dɔw olu kɔni ye wulikajɔ kɔni ta ni ka se ka biga maire kɔni ni k'ale minɛ biga yɛrɛ ye dugu dɔ ye n'a bɛ dire cercle kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko ni duguko fɔlɔ in k'a bɛ dire cercle kɔnɔna u ka maire kɔni o tɔgɔ ye Abdoulaye Cissé k'ale kɔni kun bɛ ka bɔ bigakaw fɛ yen nɔ ni k'a kunda dire kan a kun bɛ ka ba tigɛ kurun kɔni na wulikajɔ kɔni kɛla jariwale tigilamaw fɛ ka se ka taa sira kɔni da ninnu ɲɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ko maire in kɔni ko fɔ a ka jigi dɛ u kɔni fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ ka maire in kɔni lajigi kunnafoniyaw ka fɔ la kabini kuma jan u kɔni bɛ nin maire kofɔlen nɔfɛ u ye kuma caman kɔni ta k'a sɛgɛrɛ n'o bɛ tali kɛ jasiranwale kumaw ye kabini kuma jan ko u bɛ maire laka in kɔni nɔfɛ u bɛ bagabagaliw ta ka ɲɛsin a ma wulikajɔ kɔni kɛra janvier kalo tile 31 ni ka biga maire kɔni k'a minɛ ka tunu ni a ye seeraw ka fɔ la min bɛ tali kɛ maire in kɔni a bɛ lakɔliso baaraw fana kɔni kɛ ka fara mairiya baaraw kɔni kan fɛɛrɛ kɔni kɛla jariwale tigilamaw fɛ ka se ka nin maire kofɔlen kɔni k'a minɛ k'a tunu n'a ye n'a hakili b'a la Tɔnbɔkutu marabolo kɔnɔ hali bi a tɛ tɛmɛ tile 3 bɔɲɔgɔnko kan ni waleya in kɛla min bɛ tali kɛ seko ni dɔnko tigilama min bɛ n'a bɛ fɔ ko Asko Far ni dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko R1 dɔnkilidala don ale minɛlen kɔ tile 3 ka tunu ni a ye nin maire kofɔlen kɔni tɛgɛkɛla ale fana na ka tunu n'a ye an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka nin maa ninnu ka se k'u labila u ka se ka na u ka denbaya kɔnɔna na n'an bɔra ye jɛnɛ marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya ɲamusakaw fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ ko maa dɔw kɔni olu kɔni tun bɛ ka bɔ u ka dugu kɔni kɔnɔna na ni k'u kunda dugu wɛrɛ kan an balima filalaka dɔw don u ka misiw kɔni u ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ ka se ka wulikajɔ kɔni sabati ka bɔ nin yɔrɔ kofɔlen in na seeraw ka fɔ la wulikajɔ in kɔni senfɛ u ni Mali finitigilakaw fo ka taa se donsolakaw ma u n'olu kɔni bɛnna olu kɔni ye nin maa kofɔlen ninnu minɛ nka kibaruya si ma kɔni ma dɔn nin maa kofɔlen ninnu u taara yɔrɔ kofɔlen min na nka maa b'u yɛrɛ ɲininka ni maa ninnu wulilen ka b'u ka yɔrɔ la u bɛ ka taa min maa suguya jumɛnw de don maa si ma kɛ Ala ye ka se k'o dɔn u kɔni minɛna k'u ta yɔrɔ kelen kɔni ma dɔn yaasa ka peredatigɛ d'a ma an cakɛɲɔgɔn Amadu Mayiga Jɛnɛkaw fɛ ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn dugu min bɛ yen n'u b'a wele ko Ɲamusa ba dɔw ni o ye filalamɔgɔw ye ni olu wari u sigiyɔrɔ la n'u bɛ taa sigiyɔrɔ wɛrɛ la cɛ 3 ani muso 1 ani u den 4 olu de kun bɛ ɲɔgɔn fɛ an'u ka dabaw o waati kelen na u ni an ka sɔrɔdasi jɛkulu olu bɛnna ni o ye Risi ka sɔrɔdasi minnu b'an fɛ Mali la a fara an ka Mali sɔrɔdasiw kan ani an ka donsow ni olu bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o waati kelen kɔnɔna na o maaw kɔni u ye olu minɛnen kɔ ayiwa taayɔrɔ jɔnjɔn kelen kɔni ma dɔn u la i bi na olu kɔni bɛ lahala min na o kɔni ma se ka dɔn cogo si kɔnɔna na o fagara de wa walima u bɛ balo la wali u y'u bila ka taa bolo min kan mɔgɔ si ma se k'o dɔn Ɲamusa ni ale ye Sofara mara dugu dɔ ye olu ka maaw olu de minɛna nin cogo in kɔni kɔnɔna na ɲininkali fana bɛ sen kan o maa minnu bɛ yen ni olu wulila ka bɔ u sigiyɔrɔw la a fɔ k'u bɛ taa dugu wɛrɛ maa sifa jumɛnw de don sala banbagaciw de don wa walima dugudenw de don wa fana ɲininkali o bɛ sen kan nka dugudenw kɔni kamana gannen bɛ a kɛɲɛ ni nin waati kɔni ye yala maaw olu lahala o bɛ cogo min kelen min na o waati kelen kɔnɔna na jeni yɛrɛ barazi ba min bɛ jeni muso 1 ni o fana kɔnɔman de don ani a den 2 dugu jɛra olu su de taara ye maa dɔw fɛ minnu olu siya ma dɔn olu kɔni u y'u minɛ ayiwa k'u kunkolo de ci k'u dalen de to ka taa n'u ka dabaw u taara ni olu
olu ye hali bi o fana ɲininiw be senga maa min ka baarakɛta de ye nin ye min ye jeni o sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔw olu be ka wuli ka jɔ la walasa ka se ka ɲɛɲini kɛ ka tɛminaw kɛ maa minnu ka baara nɔ ye nin ye ni ka se ka u tɛgɛ da olu kan nka hali bi an be yɔrɔ min kɔni kɔnɔna na i k'a dɔn k'a fɔ jaabi jɔnjɔn kɔni ma se ka sɔrɔ a la nka min kɔni kɛra kamanaganko ye ani siranko ye jɛnɛkaw yɛrɛ ma ko sala ni waleya in be se ka kɛ cogo jumɛn baraji yɛrɛ gɛrɛfɛ sɔrɔdasiw be yen walima gardiw be yen a kɛra yɔrɔ min na o ni baraji yɛrɛ u cɛ a tɛ taa mɛtiri 100 ɲɔgɔnna na dugudenw yɛrɛ o ni minnu be sigi la ni waleya in be se ka kɛ cogo jumɛn k'a sɔrɔ olu yɛrɛ ma bɔ a kalama kulekan kɔni na bɔ o ye jagoya ye nka mɔgɔ si ma se ka wuli ka jɔ kɛ walasa ka se ka ni muso ɲi a n'a denw ka se ka olu kuma bɔ ni tun bɛ tali kɛ Amadu Mayiga ale ka siraw la jɛnɛkaw fɛ yen nɔ a fɔra cogo min na an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka ɲɛdɔn nin ko in bɛɛ lajɛlen na n'an bɔra yen Faranjala fanga ɲɛmaa Colonel Asimi Goyita kunungo ale kɔni tun bɛ génie militaire kɔnɔna na o kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ maa minnu garisɛgɛla forobaca la a yirala k'a fɔ maa o maa fɛɛrɛ kɔni sigilen don sen kan n'i garisɛgɛla forobaca kɔni na i bɛ taa ka taa sɔrɔsiyaw kalan kɔni kɛ hali n'o y'a sɔrɔ i kan ka baara wɛrɛ kɔni kɛ i bɛ sɔrɔsiya kalan kɛ walasa don nataw la ni mago jɔli la i bɛ wele ka na i bɛna sɔrɔsiya baaraw kɔni kɛ kalo 6 formation kɔfɛ ni maa ninnu bɔra u kunbɛli kɛnɛ kan Faranjala fanga ɲɛmaa Colonel Asimi Goyita kuma min fɔ yen nɔ o filɛ bi ani sojalen don an bɛ Ala barikada Ala min bi don yira an na ani ka tila ka gouvernement fo dan tɛ foli min na an bɛ ni ŋaniya siri don min na foyi kuma labɛn bi Ala barika la concours kɛra a kɛcogo la an y'a laɲini fana kɛ yan yɔrɔ kelen na k'a fɔ ni Ala ye mɔgɔ mɔgɔ garisɛgɛ don fonction publique la i tɛ baara daminɛ n'i ma taa sɔrɔsiya kalan kɛ kalo 6 o laɲini tun ye fɛn fila ye komi an ko malikura tɛ taa adamaden yɛrɛ kɔ ko bɛɛ gulonnen bɛ adamaden la n'adamaden ɲɛna fɛn bɛɛ bɛ ɲɛ n'a tiɲɛna fana fɛn bɛɛ bɛ tiɲɛ an y'a jate minɛ sisan an ko bɛɛ ka taa formation kɛ sɔrɔsiya kalan kɛ kalo 6 o kalo 6 kɔnɔna an bɛ maliyɛn dilan ka ɲa ka faso kanu don a la fasodenw ka hakɛ a b'a janto la cogo min na ani o tɛmɛnen kɔ ninnu bɛ kɛ jigiya ye jamana ma jigiya min b'a to ni gɛlɛya sera jamana ma an ka laɲini tɛ ninnu komi u ye sɔrɔsi kalan kɛ u ye marifa kalan u ye kɛlɛ kɛcogo kalan wele bɛ se ka bulon ma ni gɛlɛya na don min na o kana fara sɔrɔsiw kan ka kɛlɛ kɛ i mana kɛ douanier o i mana kɛ eaux et forêts i bɛ wele i bɛna o baara kɛ ka fara sɔrɔsiw kan an bɛ laɲini mun k'u fɛ k'a fɔ u ye information min kɛ bi u ma kɛ mɔgɔ fu ye bilen sabula da kan u ye gɛlɛya tɛmɛna gɛlɛya caman fɛ u kan k'o waleyaw lasabati mun ye ka jamana kanu k'o baara kɛ min ye ka jamana kuma bɔ ni gɛlɛya nana hali bi an bɛ foli bila la Ala k'u dɛmɛ u bɛna taa u bolon to baara mun na Ala ka san wɛrɛ ta jira an na ni tun bɛ tali kɛ Faranjala fanga ɲɛmaa ka siraw la a fɔra cogo min na yarabi Ala k'an ka jamana dɛmɛ a kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ jamana kɔnɔna na lakana bɛ se ka sabati hali bi jamana ka ɲɛtaa bɛ se ka sabati cogoya min na baara in kun de an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala k'o ɲɛtaa sabati n'an bɔra yen pays dɔgɔn o sifinnaka minnu bɛ Bamakɔ kɔnɔna na nɔ olu kɔni ye faraɲɔgɔnba kɔni kɛ a kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ gɛlɛya min bɛ dɔgɔnɔduguw la bi u y'a yira k'a fɔ olu balimaw kɔni bɛ tu kɔnɔnaw la gɛlɛya caman kɔni b'u dala maaw bɛ ka ɲinɛ u kɔ u ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ ka kunnafoni baaraw sigi ka se ka wele kɔni bila jamana ɲɛmaaw ma hali bi u ka sɛgɛsɛgɛli ta ka ɲɛsin olu ka yɔrɔ kofɔlen ma maaw bɛ se ka bɔ bolola cogo min na a kumatigi dɔ bɛ tali kɛ Boubacar Umaru Gindo la an k'ale lamɛn ne tɔgɔ ye Boubacar Umaru Gindo des associations des jeunes du pays dɔgɔn an y'a bila sen kan an bɛ kan ka wuli ka jɔw kɛ walasa bɛn ni keleya ani basigi bɛ se ka na an faso la cogo min na donc kalo o kalo an bɛ bɔ ka kunnafonidilaw wele ka an faso bɛ lahalaya min kɔnɔ an bɛ ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye donc mais nin waati laban in na an kun fana k'a kɛ ka da gɛlɛya dɔw kan donc bi an y'a laɲini ka kunnafonidilaw wele walasa n'i ye poro ta ka bankasi ta ka baɲagara ta ka duwanza ta pays dɔgɔn kɔnɔ c'est-à-dire u bɛ lahalaya min kɔnɔ an ye kunnafonidilaw wele ka ɲɛfɔli kɛ o de kan dɔgɔnɔdugu bɛɛ la gɛlɛya bɛ yen mais gɛlɛya ninnu tɛ kelen n'i ye poro ta sisan gɛlɛya min bɛ yen nɔ ani duwanza i bɛ taa sɔrɔ kelenw tɛ mais jamana ɲɛmɔgɔ bɛ kan ka wuli ka jɔ dɔw kɛ walasa bɛn ni keleya bɛ se ka na cogo min na basigi bɛ na cogo min na nka an y'a ye k'a fɔ hali bi gɛlɛya fitinin bɛ yen o gɛlɛya fitinin minnu bɛ yen nɔ c'est à dire an bɛ fɛ k'a fɔ basigi mana hali bi quoi basigi mana hali bi hali n'o y'a sɔrɔ jamana ɲɛmɔgɔ b'a wuli ka jɔ kɛ donc maintenant o gɛlɛya fitinin minnu bɛ yen nɔ an b'a ka ɲɛfɔli kɛ o welekan min b'an bolo o ye k'a ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma k'a fɔ bi ni tɛmɛna bankasi ka na poro dugu dɔ bɛ o sira yɛrɛ kɛrɛfɛ an b'a fɔ o ma ko paro ni sɔgɔbiya gɛlɛya yɛrɛ bɛ yen yɔrɔ de la gɛlɛya yɛrɛ bɛ yen yɔrɔ de la ka da kan u bɛ mɔgɔ enlever yen nɔ u bɛ attaque kɛ yen nɔ u bɛ minnu don yen m'olu bɛ jeni yen c'est tiɲɛni sugu bɛɛ bɛ kɛ yen hali bagan suɲɛ ni fɛn a bɛɛ bɛ préparer yen nɔ donc an bɛ welekan mun ɲɛsin ka di jamana ɲɛmɔgɔw ma u k'u jija hali n'u bɛ kan de sigi yɔrɔ in na hali dugu minnu bɛ yen nɔ ni dugu de bɛ déplacer ka bɔ yen u yɛrɛ ka t'u sigi yen sɔrɔsiw ka t'u sigi yen ka kan sigi yen n'u y'o kɛ u bɛ se ka kɛ sababu ye ka baara nɔgɔya hali u yɛrɛ ma quoi. ni tun bɛ tali kɛ dɔgɔnɔw ka sifinnakaw ka seerew la kɛrɛnkɛrɛnnenya Boubacar Umaru Gindo a fɔra cogo min na yarabi Ala ka lakana sabati an ka jamana fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na n'an bɔra yen CMDT olu y'u ka lajɛrɛ ta ko 97 o baaraw sigi sen kan san o san a baaraw bɛ kɛ ka se ka hakili jagabɔ kɔni kɛ baara minnu kɛra ani baara kura minnu kan ka boloda ɲinɛta
hakili jagabɔ kɛnɛw sigila u y'a yira k'a fɔ salongo n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko Mali kɔni ye sebaya kɔni sɔrɔ kɔriko la ka kɛ maa fɔlɔ ye farafina jamanaw kɔnɔna na nka ɲinɛ ko Mali kɔni ma kɔri sɔrɔ dɛ a kɔni kɛra gɛlɛyaba kɔni ye nka u bɛ fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɔni tigɛla walasa san wɛrɛ an kana don gɛlɛya ɲɔgɔnna kɔnɔna na CMDT ɲɛmaaba n'o bɛ tali kɛ Nango Danbele la an k'ale lamɛn. Le 23 budget n y'a fɔ cogo min na sɔrɔ dɔgɔyara sɔrɔ ye miliyari 534 min ye musagaw ye an k'an ka min dépenser o bɛ taa bɛn miliyari 544 an k'an ka wari min ɲini sa n'an ko an bɛ musagaw bɛ kɛ o bɛ taa bɛn miliyari 15 ma fɛn dɔ de bɔra an b'a fɔ ma min ma jazit cikɛlaw b'a dɔn insectination de don o de ye kɔriforow minɛ n'u ye kɔriforo minɛ o b'a ji bɛɛ o bɛ kɔrisun ji bɛɛ min ni kɔrisun ji minna donc a tɛ den yɔrɔ bɛɛ la dɔ bɛ bɔ kɔri sɔrɔ la ɲina ni dɔ dun bɔra kɔrɔ sɔrɔ la o kɔrɔ dɔ bɛ bɔ sɔrɔ la filanan ye min ye Mali kɔnɔ sanji cayara ɲina an bɛɛ b'a dɔn ni sanji cayara min bɛ sɔrɔ hectare la dɔ bɛ bɔ o la ni y'a ta salo an ye tɔni 1 ani kilo 24 ɲina an ye jate min bɔ fɔlɔ 880 dɔɔni donc o bɛɛ de b'a yira k'a fɔ ko ɲina ani salo ta a tɛ se ka kɛ kelen insecticide a commande lancera ka ban n'a sɔnna produit bɛ sɔrɔ a bɛ d'u ma kɔrɔ t'a la kɔnɔ an hakili sigilen don gɛlɛya bɛna ye yɔrɔ min na sa o ye tomatiw ganw ani fɛnw ni solution ma sɔrɔ a la comme ɲina ta kɛra cogo min na a bɛ sɔn ka dankari o produit ninnu na o de y'an jɔrɔ kun ye bi. Ni tun bɛ tali kɛ CMDT ɲɛmaaba la Nango Danbele a fɔra cogo min na maa caman ka seerew la kɛrɛnkɛrɛnnenya kɔɔri sɛnɛnaw yɛrɛ a caman ko kɔɔri kɔni a gɛlɛya ɲinɛ kɔɔri sɔrɔbaliya ko 100 sara la k'i bɛ taa sɔrɔ ko 80 bɛɛ lajɛlen angɛrɛ ko de ye dɔw yɛrɛ ka fɔ la angɛrɛ kɔni kɔɔrikolo min dil'u ma o angɛrɛ ma d'u ma wa dɔw yɛrɛ ka fɔ la angɛrɛ min dira fana k'a angɛrɛ yɛrɛ man ɲi gɛlɛya kɔni ka ca dɛ nka maa caman kɔni bɛ k'i sɔnni sigi angɛrɛ ko de kan k'a gɛlɛya kɔni kun ye angɛrɛ de ye an bɛ dugawu de kɛ yarabi san wɛrɛ ta ala kana ni gɛlɛya ɲɔgɔnnin ka se ka o se cikɛlaw ma n'an bɔra yen faranjila fanga ɲɛmaaw hali bi u b'u sɔn fɛɛrɛw kɔni sigilen don sen kan a yirala k'a fɔ min ye terrain ko kɔni ye o baaraw kɔni sigilen don sen kan minisiri min ka baara ɲɛsinnen bolimafɛnko ni sirabako ma ale tun ye wulikajɔ ta ni ka se ka taa senegalikaw fɛ yen ka se ka taa terrain kɔni ka taa minɛn dɔw ɲini o minɛnw nalen a taara terrain jabala la ka se ka t'o minɛn kɔni di o kɛnɛ ka ɲi nɔ Damilakaw furumuso Madina Sisoko ye kuma min fɔ yen nɔ o filɛ an balima wɔlɔfɔw olu ka minisiriso min ɲɛsinnen don tan ni ka segin ma an wulila ka s'olu ma an ka jamana ɲɛmaa o yɛrɛ wulila u y'i sen don a la u y'u ka jamana ɲɛmaa wele donc u y'an wele k'an ka taa ne ni yan chemin de fer baarakɛlaw an taara an ye mɔgɔ ninnu an y'u wele an ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ya jɛkafɔw kɛra a la ala y'a kɛ an y'an dama kasiw ye u y'an ka dama kasikan mɛn u wulila an taara ka taa conteneur min b'u port la an taara o dayɛlɛ an y'a dayɛlɛ an bolo fɔlɔ bɛnna minɛn ma o kɛra an ka minɛnw ye donc an ko an ye min ɲini ala fɛ o latigɛtɔ filɛ nin an ye ɲɔgɔn faamu gɛlɛyaba ma don a la donc u ye minɛn ninnu di u ye minɛn ninnu di o sɔgɔmada kelen an ye mobili ɲini ka t'o jɔ o sɔgɔmada kelen ka machine min b'a ta k'a don mobili kɔnɔ k'o ɲini o su kelen ka minɛnw bɔ Dakar k'u kɛ ka Mali sira minɛ sariya minnu bi terrainko la o sariya kun di an yamaruya an ka terrain bila sira k'a sɔrɔ ni minɛn ninnu t'a kɔnɔ minnu kun b'a kɔnɔ n'an ko an bɛ taa ni ka segin fɛnɛ kɛ k'a sinsin k'a ko kɛ nimisiwasa ye a tɛ se ka ɲɛ minɛn minnu nalen filɛ ni m'olu dɔw fara minnu b'a kan donc sisan minɛn minnu nalen ni jɔsen kun ye 2 ye an nana ni min ye o y'a 3nan ye a tɔ kelen bɛ yen o bi baarakɛlaw bolo a tɔ kelen bɛ yen maliyɛn minnu n'an bɛɛ ye maliden ye n'olu taalen don ka taa ka t'u sigi terrain tɛmɛsira la donc a jɔsen tɔ kelen b'olu bolo o de y'a to an ma kan labila olu ma minnu sigilen don terrain boli sira kan minnu taara sow jɔ a kan minnu bɛ yen n'olu bɛ ko wɛrɛ la kɔnɔ an b'a ɲini u fɛ u ka wuli terrain bɛna daminɛ. Ni tun bɛ tali kɛ Damilakaw furumuso Madina Sisoko la a fɔra cogo min na terrain bɛna wuli nin ye kibaruya dumanba de an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka nin kelen kɛ a wuli sababu ye n'an bɔra ye Dramane Dumbuya ni bɛɛ b'a fɔ a ma ko Dɛkɔrɔ ale ka kiriw tun kan ka kɛ nka kiriw kun dɔgɔdala ni ka se k'a bila février kalo tile fɔlɔ la o baaraw kɔni sigila sen kan février kalo tile fɔlɔ a yɛrɛla ko kiri kɔni k'a bɔra a dɔgɔkɔrɔ ko k'a bila février kalo in tile 15 la ko kura maa minnu ye gɛlɛya sɔrɔ nin ko in na minnu ka wari bɛ Dɛkɔrɔ fan fɛ olu dɔw b'u ka seereya di nin kɛnɛ in kan an k'u lamɛn. Gawusu Konate ne ye Dɛkɔrɔ ka victime dɔ ye vraiment an taara justice la bon ko in na fɛnɛ an m'u kɔ halisa n'u y'a bila yɔrɔ min na olu de b'a dɔn ka tɛmɛ an bɛɛ kan an kɔni diminen don parce que an ka hakɛ bɛ yen an bɛ k'a ɲini an tɛ ja kɔ an mago b'an ka wari la parce que a y'o de bila n'i bɔra réseau sanfɛ ka kuma karisa ne bɛ se nin ko la a ye na n ma n'a ma ɲɛ a ye min bɔ ma segin a ma bon n'a ma ɲɛ e ye min kɛ a ma ɲɛ a y'i bolo don fɛn nɔfɛ i ma fɛn sɔrɔ i bolo kan ka segin ma dɛ donc o la an nana bi an nisɔndiyara wari ma sɔrɔ mais an jigi sigilen don parce que an dalen don an ka justice la on ko jugement min kɛ le 15 de ce mois. Mamadou Traoré vraiment n ye ko min ye bi a ye ne fa quoi a ye ne fa parce que justice u bɛ k'u ka baara kɛ ne yɛrɛ sɔnna muso ni n dusu bɔlen kɔni nana mais n nana ye salle kɔnɔ n dusu lafiya la ne ni n ka jamaw an kɔni se t'an yɛrɛ se bɛ ala de ye wa an m'a fɔ an bangebaaw bɛɛ lajɛlen u ka dugawu kɛ kana nin ko in
in bila bolo kelen na n'i y'a ye fɛn min y'an se Dramani fɛ c'est parce que a k'a bɛ fɛ ka ɲumanya k'an ye o de fɛnɛ y'an se dangaden tɛ se ka se Dramani Dumuya fɛ dɔwdenw dɔrɔn de bɛ se ka se ani baarakɛlaw parce que an ma taa jɔ a fɛ yen ka deli an ma taa jɔ yen ka garibuya kɛ an n'an bolo nafolo de sira fɛ yen komi a ko k'a b'an dɛmɛ o la an fɛnɛ ni an sera fɛ yen pour que a bɛ se k'an dɛmɛ ne bɔra fɔ Abidjan de ka ne j'ai fait plus de 4 ans ici à cause de Dramani Dumuya parce que ne y'a mɛn ne bamuso a man kɛnɛ bibi na bon wari min tun kan ka furakɛ c'est des millions bon se tɛ ne ye ne wulila ka se Dramani ma pour que n bɛ se ka o millions in sɔrɔ ka baara kɛ ni a ye parce que mɔgɔ ni dɛmɛbaga t'i la i bɛ a essayer k'i sinsin dɛmɛbaga dɔ gɛrɛfɛ i bɛ se ka se sɔrɔ ka baara kɛ an dusukun kɔni kamikaminen don bibi na n bɛ baara kɛ n ba in n b'a ɲini Ala fɛ a tɛna sa ka to bana in na inshallah. Ni tun bɛ tali kɛ maa dɔ ka seereya la minnu ka wari bɛ dɛkɔrɔ fan fɛ an bɛ dugawu de kɛ yarabi fɛn bɛ daga da an ka jamana na Ala k'an bila o sira kan n'an bɔra yen kati musow bɛɛ lajɛlen kɔni farala ɲɔgɔn kan kɛrɛnkɛrɛnnenya kafo musow a kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ u ye bɔra ka se wa nisɔngoya kɔni yira k'a yira ka fɔ wulikajɔ mun kɛnikɛla ka se ka kɛ gɛlɛya ka ɲɛsin musomanni san 14 ma n'a hakili b'a la 31 décembre o su kɔnɔna na wulikajɔ kɔni kɛla sifinaka dɔw fɛ ka se ka musomanni dɔ ta ni ka se ka bin a kan a kɛra sababu ye musomanni kofɔlen a kasarala nin na kati musolakaw bɛɛ lajɛlen kɔni farala ɲɔgɔn kan ka se wa nisɔngoya yira an ka muso ɲɛma dɔ ka seereya lamɛn ɲagata wale min taara ka den sɛgɛrɛ n'a tɔgɔ ye ko Kurutumu n'o ye cɛmisɛnninw ka ɲagata ye n'a hakilila anw delila ka mouvement dɔ kɛ Kati yan nɔ dɔrɔgu ko la nka hali ni min den hali ni ne yɛrɛ den bɛ n'a bɛ dɔrɔgu ta a ye taa ka taa minɛ a sen na polisi ye cɛmisɛnnin caman cɛ ka taa n'u ye k'u deferi caman ba sera ne ma pour n ka ne tɛ intervention kɛ ne yɛrɛ sen b'u minɛni na non seulement u bɛ dɔrɔgu ta k'u yɛrɛ tiɲɛ k'u ka du danbe b'u la ka taa don musomanninw kan ka musomanninw tiɲɛ ka far'u kan ka musomanninw fana dege dɔrɔgu ta la cɛmisɛnnin 4 o ka jɛ mɛlɛkɛni san 14 na est-ce que a ka kan est-ce que mɔgɔ kan k'o cautionner wa est-ce que o kan ka bɛn mɔgɔ ma wa hali n'a sɔrɔ i tɛ den dɔn waliden dɔ de don donc a y'an tɔɔrɔ donc anw b'a yira anw ka fɔ musow ko an ma jɛ ni waleya in ye bingali bɛ kɛ dɛ hali an taalen na denni ka sangafo la u y'a fɔ an ye k'u binna musomanni 2 ka yen nɔ kelen bɛ o binna kan ka tila k'a ɲɛ wɔgɔbɛ ka taa fili kɔlɔn kɔnɔ kelen bɛ o binna kan k'a lada somɔgɔw b'a datugu parce que n'a kɛra ka ban denbatigiw yɛrɛ de bɛ ko tiɲɛ o de b'a datugu u b'a dɔn k'a fɔ binkɛriw den kan dɛ mu bɛ birifini bir'a da la pour que a kana mɛn mɔgɔ kana dɔn o de b'a ka ko tɛ ban o donc an kɔni sigira ya bi an b'a yira bɛɛ lajɛlen na Mali bɛɛ Kati dɔrɔn tɛ dɛ Mali bɛɛ nin ka condamné avec la dernière rigueur k'a fɔ k'o tigiw bɛɛ bila k'u baw taara ko ka taa delili kɛ n k'o delili kɛra anw kɔfɛ n'a kɛra ɲɛ olu yɛrɛ fila ni cɛ tigɛ fɔlɔ parce que baara bɛ siri olu la fɔlɔ pour que u k'a dɔn wale min kɛra ko mɔgɔ man ka deli k'a la surtout i yɛrɛ woloden ka t'i yɛrɛ bila i malo kɛnɛ kan a ka kɛ maloko de y'u bolo donc vraiment ne bɛ min fɔ musow ye an y'aw wele bi ni ɲɔgɔn 2 kana kɛ Kati kɔnɔ tugun mun b'o bali anw denbatigiw bɛɛ b'a fɔ k'an ka musomanni mara ni musomanni b'a jɔn denmuso mara dencɛ yɛrɛ bɛ mara o dencɛ bɛ mara n'i y'a ye dencɛ bɛ k'a commencera dɔrɔgu ta la a ɲini k'a origine dɔn mɔgɔ min y'a dɔn a la hali n'a teri de don n'a bɛ diɲɛ d'a ma a gɛn ka bɔ i den kɔ ni den fana bɛ dɔrɔgu ta a di polisiw ma u k'a datugu pour que a hakili ka sigi bɛɛ k'i jija mara la vraiment an ka mara segin so marabaliya in o de na ni nin bɛɛ lajɛlen ye den tɛ fa dɔn tuguni den tɛ ba dɔn tuguni den t'a fa ɲɔgɔn dɔn den t'a ba ɲɔgɔn dɔn ni 31 sera ka ban dɔn fa de bɛ wuli la u ka dɔrɔgu ta yɛrɛ tɛ wuli fɔ 31 don parce que n'u ye dɔrɔgu in ta u bɛ fɛn min kɛ ils ne sont même pas maîtres d'eux-mêmes u yɛrɛ t'u yɛrɛ ma hɔrɔn ye tuguni u bɛ se ka mɔgɔninfin da k'a kantigi u t'a dɔn k'u ye ko kɛ yɛrɛ 31 ye fête ye mɔgɔ bɛ nisɔndiya kɛ mais i kana taa dɔ den bɔnna a nin na ninnu ye nin min kɛ ka nin ta yan nɔ fɔ jalakɔrɔji Kati m'u bɔ fɔ jalakɔrɔji donc vraiment ne yɛrɛ kɔni bɛ yɔrɔ min na bi n bɛ kuma a min bɛ n dusukun na Ala dɔrɔn de b'a dɔn donc bɛɛ k'a den mara i den cɛman o den musoman a ye to an ka denw mara an ka fɛɛrɛ kɛ denw ka bɔ dɔrɔgu ta la denw ka bɔ dɔrɔgu ta la i cɛmanni de ka bɔ dɔrɔgu ta la i musoman do ka bɔ dɔrɔgu ta la denmusow fana a y'a denbatigiw b'a fɔ aw ye fana a y'a denw bɛ tugu cɛ min kɔ a y'a ɲini a k'a dɔn den ni min bɛ bɔ a y'a ɲini a k'a dɔn n'a se k'a bali a k'a dɔn ni mɔgɔ ɲɛnama don ni dɔrɔgu ta la don cɛmisɛnninw bɛ dɔrɔgu ta u bɛ ka musomanni bɛɛ dege dɔrɔgu ta la ekɔliso yɛrɛ kɔni tɛ o kɛra dɔrɔgu feere yɔrɔ ye donc an bɛ kuma ni maîtres fana ye vraiment u ka denmisɛnninw kɔlɔsi dɔrɔgu bɛ feere ekɔliso la comme i bɛ petit pain feere cogo min na ou bien i bɛ bonbon feere cogo min na a bɛ ekɔliden tila bɛɛ ka saki kɔnɔ donc maîtres k'u sen ju u sen jɔyɔrɔ la vraiment ce problème de drogue la a ka bɔ jamana kɔnɔ a ka bɔ Mali kɔnɔ ni tun bɛ tali kɛ Kati musolakaw ka seereya la a fɔra cogo min na an bɛ dugawu de kɛ
yarabi anw sifinakaw an ka dɔbɔ ɲɛnaminimafɛnw tali la o de bɛna kɛ sababu ye ka na ni fɛn caman y'an ka jamana kɔnɔna na an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka fusiri ni waleya ninnu dan na n'an bɔra ye senegalikaw fɛ yen nɔ olu ka sekoba dɔ bɛ an ka jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya n'a bɛ tali kɛ Sheikh Mohamed Mahi Ibrahim Niass ale kɔni nana an ka jamana kɔnɔna na a kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ ka se ka na sen jɔ an ka jamana kɔnɔna na gɛlɛya min b'an ka jamana kɔnɔ ka se ka dugawu don ta ka ɲɛsin an ka jamana ma o ye wulikajɔ kɔni kɛ a nana ɲamana karamɔgɔ fɛ yen nɔ karamɔgɔba min bɛ ɲamanakaw fɛ yen nɔ n'o bɛ tali kɛ Sheikh Mohamed Arabi Muniru Mahi Haidara a yirala k'a fɔ u y'a kunbɛn Bamakɔ sanwurujigi kɛnɛ kan ka se ka sɛnsɛn ni ka se ka na n'a ye ɲamanakaw fɛ yen nɔ u selen kɔ ɲamana min bɛ tali kɛ Sheikh Mohamed Arabi Muniru Mahi Haidara ale b'a ka sira di nin ko la an ka lamɛn. Ni ala ɲɛsiranbaw ye n'u ye tarikatigiw ye ni ye izunutigiw ye ni ye Ismail Azam tigiw ye minnu yele ni ɲɛ daraw k'a bi hakili jigi ala la minnu cogoya u bɛ maa tile ka maa dilan k'i ɲɛsin ala ma olu dɔ de do bi o kumana Shairu ye kumakan dɔ de fɔ o kumakan in o de y'a to an yɛrɛ y'a invité an kɛlen k'o kumakan in mɛn don min na k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya tun b'an ka jamana kan sɛgɛn tun b'an ka jamana kan tɔɔrɔ tun bɛ yan gɛlɛya caman tun bɛ yen nka Sidi Ali Tamasin o ye kumakan dɔ fɔ ko mata halla baldatan tafidu bi an'umin wa kad kufiya al-arzaq wal amrad utmin a ko ala ka jɔn ɲumanw n'u sera dugukolo dugukolo kan n'a y'a sɔrɔ gɛlɛya bɛ yen a bɛ wuli n'a y'a sɔrɔ dusukun fɔ bɛ ɲɔgɔn kɔ a bɛ wuli n'a y'a sɔrɔ kɔngɔ de bɛ yen o bɛ ban n'a y'a sɔrɔ ayiwa kɛlɛw bɛ yen ala bɛ kɛlɛw da anw da ma la k'a fɔ nin ala ka jɔn ɲuman dɔ ye puis nin ye jɔn ɲuman minnu ye Sheikh Ibrahim Niass yɛrɛ n'a ka Sheikh Ibrahim Niass a tun b'a ɲini ala fɛ diɲɛ don o don ala ne yɛrɛ ka denw ka maa ɲumanya si k'a di ne ma ala ye maa ɲuman min d'u ma a y'a garanti o kumana o de nana se jɔ an ka dugukolo kan bi. Ni tun bɛ tali kɛ Sheikh Mohamed Arabi Muniru Mahi Haidara a fɔra cogo min na yarabi ni nani an ka jamana kɔnɔ ala ka kɛ hɛrɛ ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra ye Armari Show n'o ye farikolo ɲɛnajɛ ye o baara dɔw kɔni sigila sen kan yirimajɔkaw fɛ yen nɔ a kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ min bɛ tali kɛ Sandri Seydou Badian Kuyate olu kɔni san o san u bɛ fɛɛrɛ de kɛ ni ka se ka ɲɛnajɛba kɔni ni k'o sigi sen kan sibiri tɛmɛlen na a baaraw kɔni sigila sen kan a yirala o kɔni y'a ta ko 12nan de Sandri Seydou Badian Kuyate a ɲɛmaaba yɛrɛ n'o bɛ tali kɛ Maître Daba Jarala ale ye sira min di a kɛnɛ kan o filɛ. Ne de ye Sandri Seydou Badian fondateur ye bi n bɛ ala fo k'a barikada n'an filɛ o san 12 ɲɛnajɛ kɛnɛ kan n ye fɛn Bamakɔ Ligue Kinifu Wusu kunnafonidila ye commune 6 yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔ Kinifu Wusu kunnafonidila ye n ye n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye ka Bamakɔ karatigɛla bɛɛ fo ka yirimajɔkaw fo cɛ ani muso Sandri Seydou Badian ye mɔgɔ ye a dogolen tɛ mɔgɔ si la Mali kɔnɔ Sandri tɔgɔ dalen ale de la an bɛ ala fo nin y'a san 12 ɲɛnajɛ san 12 in kɔnɔna an ye baara kɛ médaille fɛn fɛn kɔni bɛ Mali la k'a daminɛ interclub intersalu ka taa nationalement Seydou Badian ye nin bɛɛ ta Mali kɔnɔ an b'a ɲini ala fɛ k'a ɲini an dɛmɛbagaw fɛ u ka fɛɛrɛ kɛ an mago bɛ kɔfɛ trophée de la ka na n'a ye Mali la wa an mago bɛ kɔfɛ trophée de la ka tila ka na n'a ye yirimajɔ sabula an ka fierté de ka tila k'a lase dɛmɛbagaw ma k'a lase an ka autorités ma k'a lase an ka maire ma an bɛ kɛnɛ min sanfɛ nin ye balontan terrain de sport bɛɛ de bɛ kɛ yan nɔ u k'u hakili to terrain in lakorili la ni terrain in ma lakori baara man ɲa Bawoma de bɛ mandala nin wagati in na hali n'a kɛra biriki den kelen u k'u jija u k'u da o la mɔgɔ min bɛ fɔ o kan olu fana bɛna tile fara biriki kan sabula balontannaw bɛ kɛ yan karatikɛlaw bɛ kɛ yan mototigiw mobilitigiw tuma bɛɛ u ni boli bɛ don denmisɛnninw cɛla ni min banna don min na walima ni ko wɛrɛ bɔra ala k'an kisi o ma sani o don ka kɛ kogo jɔdon ye an kan ka jɔ de sani o don cɛ wa an b'a ɲini ala subahana taala fɛ ɲɛmɔgɔ minnu b'an kunna ala k'an nɔgɔya an n'u ye Seydou Badian an y'a yira an ka baara ye dan tɛ senfili ani bolofili ye an ye o misaliya caman yira nin ɲɛnajɛ in na dimanche tɛmɛnen kiliniki kabini sofa entrepreneur y'a kɛ yen nɔ k'a yira mɔgɔ la sabula adamadenya tɛ se ka taa kɛnɛya kɔ kɛnɛya dun fana bɛ sa yɔrɔ min o ye dɔgɔtɔrɔso ye o kɔfɛ an tilala ka kuranɛba in kalan n'o ala subahana taala kumakan ye ka dugawu don jamana ye ka dugawu don an yɛrɛ k'a don an dɛmɛbaga minnu bɛ an dɛmɛ farikolo la minnu bɛ an dɛmɛ u ka nafolo la minnu bɛ an dɛmɛ hakilina la ka dugawu don bɛɛ lajɛlen ye parce que ni anw lafiyara n'olu ma lafiya foyi ma ɲa an b'a ɲini ala subahana taala fɛ mɔgɔ mɔgɔ ye ŋɛnɛ ɲuman ta k'an sɛgɛrɛ nin ko in na an b'a ɲini ala fɛ ala ka bɛɛ lajɛlen sara ni hɛrɛ. Ni tun bɛ tali kɛ Maître Daba Jarala Sandri Badian Kuyate a ɲɛma don o kɔfɛ baara in yɛrɛ denfaya kun talen bɛ ka di yirimajɔ commission subaratu ɲɛmaaba ma n'o bɛ tali kɛ Seydou Amadou Jarala ale ye kuma min fɔ a kɛnɛ kan o filɛ. Ne tɔgɔ ye Seydou Amadou Jara bɛɛ b'a fɔ Vieux Jara ne de ye yirimajɔ commission surtout président ye mais bi n ye kɛnɛ in denfa de ye mɛ yan comme denfa ka centre in n'o ye centre Seydou Badian Kuyate ye n bɛ a président fɔ n'o ye Ousmane Traoré parce que depuis wagati jan ka se bi ma an bɛ ɲɔgɔn bolo a bɛ ka centre in jɔyɔrɔma don don ne bɔra mɛ Maître Daba fo pratiquement fɛn bɛɛ bɛ kɛnɛ kan yan ni yirimajɔ centre d'arts martiaux bɛ n ka foli bɛ bɛɛ ye nisɔndiyalen don kosɛbɛ ka sababu kɛ an ɲɛ bɛ min na bi nin bɛ lakali ta bɔ nin b'a jira k'a fɔ yirimajɔ an yɛrɛ bɛɛ ne bɛ yan
donc ka ɲini ala fɛ ni kɛnɛ ni caman ka se ka kɛ yirimajɔ ka di kɛnɛ in caya centre minnu bɛ yan n'i y'a ye bi depuis 2011 ka se bi ma centre Seydou Badian Kuyate a ye ni performance kɛ bɛn fɛnɛ de b'a kɛ an ka armarcio a discipline bɛ cogo min na n'a y'a sɔrɔ discipline tɔ bɛ ten alhamdulillah yirimajɔ kɔni ma avancera kosɛbɛ ka sababu kɛ u organiseren don kosɛbɛ et puis u bɛnnen don kosɛbɛ u ka activité ni nana kɛnɛ kan i bɛ nisɔndiya donc c'est pourquoi commission surtout bɛɛ tɔgɔ la yirimajɔ bɛɛ tɔgɔ la an ka foli bɛ bɛɛ ye ni kɛnɛ in ala ka ni ɲɔgɔnnaw caya ka tila k'a ɲini bɛɛ fɛ kuma caman fɔra mais an ka laɲini ye min a tɛ sabati hali bi ni bɛɛ lajɛlen ma don dɛmɛ na an bɛɛ ka se k'an yɛrɛ kɛ nin denmisɛn ninnu dɛmɛbaga ye centre bɛɛ lajɛlen centre ma bɔ centre la bi an bɛ Seydou Badian ka kɛnɛ de kan an bɛɛ ka ninnu jukɔrɔma don ninnu ye denmisɛnnin ye bi sini mɔgɔkɔrɔbaw de don donc a baara tɛ se ka kɛ ɲɛ b'a la musaka min bɛ a tɛ kɛ ni anw fana sen ma don o dɛmɛni na ka weleweleda kɛ an bɛɛ lajɛlen ka se ka hakilinaw dɔ bila en place ka se ka denmisɛnnin jukɔrɔma don an ka laɲini ye min ye o bɛ se ka sabati dugu in ala ka taa ɲɛ ala k'an kan bɛn jamana ala ka taa ɲɛ a bɛ degun min na ala ka degun wuli ka bɔ a kan. Ni tun bɛ tali kɛ denfa la Seydou Amadu Jara a fɔra cogo min na an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala k'an ka jamana ka ɲɛtaa sabati n'an bɔra ye festival sur le Niger n'o bɛ sigi san o san Segukaw fɛ yen nɔ a kɛnɛ sigila ɲinɛ fɛnɛ a baaraw daminɛna festival yɛrɛ a nafa ye jumɛn ye Segu ma an ka Seguka dɔw lamɛn baara in nafa ye jumɛn ye a bɛ na ni baara ye dugu kɔnɔna la dɔɔni quoi i m'a fɔ parce que festival wagati la dugu ko ye fɛn bɛɛ bɛ mouvement min na dugu kɔnɔna la côté bɛɛ fɛ i m'a bon hali n'i nana n'i ye ko dɔ kɛ a ka la a ka surun i bɛ se k'i ta sɔrɔ a kɔnɔna la a nafa tɛ se ka fɔ ka ban Segu yan depuis a daminɛna fɔ sisan Segukaw kɔni bɛɛ nisɔndiyalen don mɔgɔw nisɔndiyalen b'a kɛ wari dɔɔni bi sɔrɔ Segukaw de ye mɔgɔ fɔlɔfɔlɔw ye minnu bɛ don fali wotoro in kɔnɔna na donc o b'a yira k'a fɔ ko u ma u ka taabolo bila parce que fali nafa ka bon kosɛbɛ an ka nin hakilina in o ye fɛn fɛnɛ min bɛ kɛ sababu ye tɔɲɔ ni gɛlɛya min bɛ se bagan ma n'o ye fali ye walasa dɔ ka se ka bɔ o la. Fali wotoro ye laadalakɔrɔba ye Segu yan bawo ne yɛrɛ ye n ka lycée kɛ Segu yan kabini ne bɛ lycée la an tun bɛ fali wotoro ta a sɔngɔ yɛrɛ man ca a da ka nɔgɔn mais k'a don ba la an y'a ye k'a fɔ a ka di Segukaw de ye. A bɛ falitigiw ka nisɔndiya fana yira n yɛrɛ kɔni bolo a bɛ falitigiw ka nisɔndiya yira fali minɛ ko ɲuman fana a b'o fana yira parce que ni fali jogo yɛrɛ ka ɲi ni mɔgɔ mun y'a ye a bɛ adamadenya kanu fana don o fana na. A bɛ se k'a to i bɛ artiste caman ye i ma deli ka minnu ye u bɛna prester ka dɔnkiliw da mɔgɔ bɛ taa furakɛyɔrɔ la ka sanni kɛ i bɛ parfɛnw sɔrɔ i bɛ bulanɛgɛw sɔrɔ i bɛ finiw sɔrɔ bɔgɔlanw ani samaraw traditionnel don. activité caman b'a kɔnɔ quoi mɔgɔw bɛ bɔ partout ka na et puis exposition caman b'a la quoi bon vraiment importance dɔ ye n'a danna romantique fɛn ye minnu bɛ na ni fɛnw bɛ exposer n'an b'olu ye a bɛ dɔ fara an kan quoi a b'an ka connaissance a b'an ɲɛ yɛlɛ dɔɔni quoi. Ni tun bɛ tali kɛ festival in maa dɔw ka siraw la hali bi Segu kɔnɔna na festival ko hukumu kɔnɔna na Segu musolaka dɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu bɛ nafɛnw feere olu kɔni y'a yira k'a fɔ san o san olu bɛ wari kɔni sɔrɔ nafɛn na nka ɲinɛ ta ko a ko kɛmɛ gɛlɛya ye fɔlɔ dɛ an ka feerekɛla dɔw lamɛn. festival in kɔnɔna na yan nɔ anw Segukaw filɛ nin ye anw bɛ gɛlɛya dɔɔni sɔrɔ a la nafɛnko ta fanfɛla la parce que u jigi bɛ da kan k'a fɔ ko dunanw de bɛna dugu la donc bɛɛ bɛ fɛ ka dɔɔni sɔrɔ o de bɛ na ni gɛlɛyani ye n'o kɛra dɔrɔn a bɛ digi anw fana Segukaw la yan dɔɔni an b'a fɔ ko festival man d'an ye dɛ a ka d'an ye mais a bɛ dɔɔni dɔn an ka gɛlɛya la dɔɔni. Ne bɛ bɔ Segu Bagadaji n bɛ feere kɛ Segu Medine sugu la n bɛ pomme de terre ni jaba ni kɔngɔ ni tomati de feere ɲinan festival kɔnɔna na sugu ka suma kosɛbɛ salon ni sanni dɔɔni tun bɛ mais ɲinan festival la sugu sumayalen don o sabu kɛ ɲinan gɛlɛya dɔɔni bɛ mɔgɔw kan sanni ka suma kosɛbɛ mais ɲinan kɔni sanni tɛ ɲinan festival la sanni tɛ fiyewu fiyewu ɲinan festival kɛra gɛlɛya kan an bɛ kuma ɲɛmɔgɔw de fɛ k'a lajɛ ka nɔgɔya kɛ ni nɔgɔya kɛra sanni bɛ kɛ gɛlɛya de bɛ yen yarɔ ni gɛlɛya kɛra sanni sumaya ye diyagoya ye an kɔni bɛ kuma ɲɛmɔgɔw fɛ u k'a jateminɛ u ka nɔgɔya dɔɔni kɛ walasa an yɛrɛ bɛ se ka sanni sɔrɔ cogo min na. Ne bɛ feere kɛ Medine sugu na an kɔni sugu t'an bolo sisan sugu yɛrɛ de t'an bolo sisan an bɛ na ni salati de ye ka bɔ Segu an bɛ na Medine sugu na an ka feerekɛla de ye nka sugu t'an bolo sisan an ka salati bɔlen a cayalen don mais sanni yɛrɛ de t'a la an bolo. Sanni yɛrɛ de ma kɛ bi sinon dɔɔni dɔɔni tun bɛ kɛ mais bi an ma sanni ye festival kɔni sera ka sanni dɔ fara an ka sanni kan o kɔni ka d'an ye mais n'a a sera an kɔni tɛ minɛ an bɔ ka na ko festival bɛɛ ka kɛ mais ɲinɛn ta in commentaire kɔni bonyana kosɛbɛ an y'an mankunbɛn bɛɛ kosɛbɛ an b'ala deli kɔni n'a sera ka dɔ fara an ka sɔrɔ kan o kɔni ka d'anw ye. Ni tun bɛ tali kɛ Segu feerekɛlamuso dɔw ka siraw la a fɔra cogo min na an bɛ dugawu de kɛ
yarabi ala ka sanni kɛ yani festival a bɛ taa kuncɛ n'an bɔra ye formation dɔ kɔni o sigila sen kan an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya a kɛra musomaninw fɔ ka taa se musolakaw kunna maa 250 bɔɲɔngo baara in kuncɛra a maa dɔ b'u ka nisɔndiya di kɛnɛ in kan an k'olu lamɛn. Gɛlɛya caman bɛ musow ni denmisɛnninw kan mais an b'a dɔn gɛlɛya caman bɛ musow kan donc k'a kɛ pour que u ka adamadenya yɛrɛ bɛ se ka sabati cogo min na pour que caman ka bɔ gɛlɛya ninnu na muso 242 de formera u ye kalan kɛ fɛn caman kan ka taa coiffure la ka taa bila plomberie an b'a fɔ ma ani courant ko ani fɛn caman ani peinture ko ni fɛn caman u ye kalan k'olu de kan. Kɔni bɛ min fɔ ONG Agir ni Suède an tɛ se ka u fo ka ban quoi parce que mɔgɔ min sera ka baara di mɔgɔ ma k'i bɔ kelenna sigi la quoi i bɔ sigilen i dépendre tɛ mɔgɔ la an kɔni bɛ min f'u ɲɛna a ye aw se kɛ aw ye minɛnw d'an ma a ye minɛn di anw ma pour que an ka se ka baara kɛ mais aw b'aw sigi aw ka an fana lajɛ. Ni tun bɛ tali kɛ maa dɔw ka seereya la a fɔra cogo min na yarabi ala ka ɲɔgɔnna cɛ an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye kununko faraɲɔgɔnba kɔni kɛra keɲebakaw fɛ yen nɔ a kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ k'olu ka kuranko kɔni ko kuranko gɛlɛya b'olu dala dɛ kabini kuma jan k'u bɛ wele bila jamana ɲɛmɔgɔ ma yanni sunkalo kɔni cɛ fɛɛrɛ kɔni ka kɛ a se k'olu ka kuranko sigi sen kan an k'u ka ɲɛmaa dɔ lamɛn. Population cayara kama bɛ na waati min na ani sisan cɛ population doublera fo siɲɛ 10 dɔ bibi la kaba tɛ se an kɔrɔ nin bɛna kɛ sunkalo 4nan ye an bɛ sunkalo bɛɛ kɛ dibi la u tɛ se an kɔrɔ yɛrɛ u ye dɔ kɛ u tɛ se an kɔrɔ o de y'a to Keba bɛɛ farala ɲɔgɔn kan politique ko tɛ Keba cɛ n'a muso denmisɛnnin mɔgɔkɔrɔba an ko fo ka taa min kɛ bilen kama kɛ bɔ yan wa fo ka taa min kɛ bilen jɔnkun dɔgɔ k'an bɛ bɔ k'an ka jumagoya jira an ka dɛmɛ ɲini transition mɔgɔw fɛ vraiment u k'an dɛmɛ an bɛ transition mɔgɔw ko su an b'u ko tile Keba bɛɛ de wulila tubabuw ko tard vaut mieux que jamais ni an wulilen donc fɛrɛ t'an na bilen f'an ka kuranko ka ɲɛnabɔ. Ni tun bɛ tali kɛ maa dɔ ka seereya la a fɔra cogo min na yarabi ala k'u ka kuranko ɲɛnabɔ n'an bɔra ye lycée Fontaine o kalandenw kɔni olu ye munumunu salo kɛ ka se ka taa bɔ kungo so ale maa dɔ ka foro kɔni kɔnɔna na munumunu salo in kun tɛ dɔwɛrɛ de ka se ka taa fɛn dɔw kɔni ɲɛdɔn nin yɔrɔ kofɔlen kɔni na an ka maa dɔw ka seereya lamɛn. Ne kɔni ye denmisɛnw ye n ka yɔrɔ la dɔrɔn nisɔn de bɛ diya n bɛ se k'a fɔ o ye ne ka laɲini dɔ ye n ka laɲini bɛɛ la belebele kuma dɔw la ne bɛ n sigi n bɛ n yɛrɛ ɲininka n ye min kɛ n'o ye ka yan mara k'a to kungoya la k'a tɔgɔ da ko kungo so ka na n ka so jɔ ka kungo to a da fɛ ka tila ka kungo to a ka yɛlɛma ka kɔrɔbaya ne ko n b'a kɛ mun de la ne ye denmisɛnw yɛrɛ ɲininka n'u sera yan kuma dɔ la u yɛrɛ bɛ ne ɲininka mun na ne bɛ nin kɛ donc ne ye yan wele k'a ɲininka k'a tɔgɔ da ko kungo so k'a mara o de kama min taara dɛ a bɛɛ kana taa an ka se ka dɔ sɔrɔ k'a bila sini ɲɛ bon ni m'o baara kɛ la n'a fɔra sisan ko denmisɛnninw bɛ nalen ka na o yɔrɔ la ko ne ka n ka ɲɛfɔli kɛ u ye n bɛ nisɔndiya bari n ka laɲini dɔ de sabatitɔla filɛ nin ne ma fɛn wɛrɛ fɔ dɛ fɛn o fɛn bɛ fɔ yan bi n m'a fɔ k'u bɛ taa n'a bɛɛ ye dɛ nka u bɛ taa n'a la belebele de anw ye yiri jate fo 300 ni kɔ yan ni n ko n bɛ kelen kelen fɔ a ɲɛna lengew ni siw ni zabanw ni dogoraw b'olu la mɔgɔw bɛ nin dɔw tɔgɔ mɛn Bamako i t'a ye tuguni donc i bɛ taa yɔrɔ jumɛn ka taa dogorasun lajɛ Bamako donc ni ne ko n b'o mara yan nɔ denmisɛnninw ka na u kana yan lajɛ ne ka bila u ɲɛ ka kalan kɛ ka yan yiriw ɲɛfu ɲɛna kɔnɔw kasikan bagan minnu bɛ yan da fɛ fiɲɛw bɛ cogo min na sumaya min bɛ yan ni donna n'u ye hɛrɛ yɔrɔ u ka sigi buguso kɔnɔ suma bɛ min na n ko a ye u ɲɛ kan k'a fɔ u bɛ ka ko dɔ y'a la o bɛ ne nimisi wasa a bɛ n sewa donc yan yɔrɔ marakun yɛrɛ a kun dɔ de filɛ nin ye an ka bi bɔli ani ekɔlidenw lycéens dɔwɛrɛ tɛ c'est pour que ka u bɛɛ lajɛlen u hakiliw dayɛlɛ u hakiliw ɲasin environnement ma u k'a dɔn k'a fɔ ko cadre wɛrɛ bɛ yen min tɛ so kɔnɔnaw dɔrɔn ye an kelen tɛ dugukolo kɔ kan a bɛɛ bɛ vie dɔ de la ɲɛnamaya b'a a bɛɛ la donc an bɛɛ lajɛlen kɛwale kan ka taa sira ɲuman de fɛ pour que yiriw ani baganw fana k'u sigiyɔrɔ sɔrɔ dugukolo kɔ kan ka sɔrɔ a ma kɛ gɛlɛya ye an si ma yiriw nafa ka bon kosɛbɛ sigida la yiriw bɛ suma di yiri bɛ tile kɛlɛ furaw bɛ bɔ yiri la balow bɛ bɔ a la fɛn caman bɛ bɔ a la donc an na n'o de yira denmisɛnninw na pour que u k'a faamuya k'a fɔ ko jɔyɔrɔba bɛ yiriw la. Ni tun bɛ tali kɛ maa dɔw ka seereya la a kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ maaw ka se ka kɛ sababu ye ka se ka an ka yiriw dɔn ka se ka an ka kokɔrɔw dɔn a kun de ye an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka ɲɔgɔnna cɛ an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra an bɛ taa jamana kɔ kan sira siri bɛ n bɛ bolo. Lamɛnbaaw folen kɔfɛ an karamɔgɔ Sidiki i ka yamaruya kɔnɔ an bɛ taa Cameroun jamana kɔnɔna na lakana minisiri kɔrɔ ale minɛla ka don san 30 kaso la ni dɔgɔ furancɛ in kɔnɔna na ka sababu kɛ ko a ye jamana nafolo ko a ye o dun nafolo kofɔlen min yɛrɛ don a bɛ taa sefa wari miliyari 23
ɲɔgɔnna la n'an bɔra an bɛ taga Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na banakisɛ dɔ kɛra sababu ye ka mɔgɔw mugan ka olu bɔnɛ u ni na Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na ni wagati na banakisɛ in yɛrɛ ale suguma dɔn jamana ɲɛmaaw bɛ wuli ka jɔ yasa ka se ka dɔn banakisɛ in yɛrɛ ye mun banakisɛ ye n'an bɔra yen an bɛ taga Maroc jamana kɔnɔna na Espagne ale ni Maroc cɛla furugufurugu olu bannen kɔfɛ fɛn min Espagne ale minisiri ɲɛmaa ka fara Espagne minisiri dɔw kan olu bɛ taamana ni wagati na Maroc jamana kɔnɔna na yasa bɛnɲɔgɔnya olu bɛ se ka sinsin togoya min na Maroc ani Espagne ni ɲɔgɔn cɛ n'an bɔra an bɛ taga RDC Congo ni ye yefeke denmisɛnnin dɔ ye min ni ale bɔnɛla ani na cɛ marifatigi jɛkulu dɔw fɛ a yirala k'a fɔ kabiri tarata don ko ni yefeke in ale minɛla ni cɛ marifatigi jɛkulu ninnu fɛ a furo yira arabado ka sɔrɔ kunkolo ale ni sen tɛ a la a yirala k'a fɔ ko nin ta a siɲɛ fɔlɔ ko bingani wale ka ta ka ɲɛsin yefekow ma ni wagati na jamana ɲɛmaaw olu bɛ wuli ka jɔ la yasa ka se ka fuse ni ko in danna an karamɔgɔ in tun ye min sɔrɔ ni tun ye olu dɔ ye sira siribe y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka bɛɛ lajɛlen kisi kojugukɛlaw tɔɔrɔ ma